Tene utikalo kile fila samba filani mugan kele amunu sɔgɔlen bana an ka foli bɔ ye fo aw sigiyɔrɔ la. Gouvernement ka baarabolodalen dajirala Bulonba conseil jɛkulu la ni y'aw ka kunnafoni kɛnɛ sigilen. Ministre ɲɛmɔgɔ Dr Choguel Kokala Mayiga tun bɛ Bulonba conseil jɛkulu ɲɛkɔrɔ jumado juin kalo tile 30 sanba filani mugan kelen ka gouvernement ka sanba filani mugan sanba filani mugan fila baara bolodalen dajira u la u k'u fɛla fɔ a kan. Gouvernement ka baarabolodalen sinsinnen bɛ bolo naani kan dɔ farali basigi sabatili waleyaw kan jamana fan bɛɛ fɛ yɛlɛmani doni politikiko ni fangabulo cogoya la kalata nataw labɛnni ani bɛnkan dɔ tali hakilisigi nani ko la jamanadenw na. Bulonba conseil jɛkulu ka kan ka fɛla bɔ gouvernement ka baarabolodalen kan bi tɛnɛ utikalo tile fila sanba filani mugan kelen CICB lajɛkɛ soba la. Afrique muso cɛsirilenw tɔgɔla don bilala u ka nafasɔrɔ baaraw ɲɛta hukumu kɔnɔ. Maliden minnu bɛ kɔ kan olu ye hakilila min banba o ye muso ani nafasɔrɔ baaraw ye. O de taara ka kɛ masalakun ye min walawalana Afrique muso cɛsirilenw tɔgɔla don laɲɛnamayali hukumu kɔnɔ sibiri juillet kalo tile 31 sanba filani mugan kelen. A lajɛ kɛra Bamako lajɛkɛsoba CICB la. A ɲɛmɔgɔya tun bɛ musow ni denw ani denbaya ɲɛta minisiri Wadije Funɛ Kulibali bolo. Kɔkan Malidenw ni Afrique dɔn ɲɔgɔnna minisiri Alhamdu Agilienne ani Afrique muso cɛsirilenw ka jɛkulu OPF ɲɛmɔgɔ dankan Madame Jalo Kamasa Kiliba olu tun b'a kɛnɛ kan. Masalakun kɛrɛnkɛrɛnnen min taara OPF fɛ o ye musow ka nafolo don ɲɔgɔnna ye. A gɛlɛyaw a n'a nafaw. A kun ye san 10 baara min bolodara musow ka nafoloko don ɲɔgɔnna kama sanba filani mugan sanba filani 30 furancɛw la k'o kunnafoniw jɛnsɛ ka sababu k'u ka nafasɔrɔ baara ɲɛta ye. Ni bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na aw k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kan.